Maliko na maliko rame bela jele fo fefenye banan sarane ni wakati nkonna la an foli ba bela jele sito an abonné ama fo fefebe na image bela jele ki abonné sibe an image na to bela jele ka sogo tro tugumna awa émission mandi kana ka minti émission do wole jangono fayda kana mi na fa kana bi an wula ka sana bilibile doma ba fa an wula ka sama folo am bané bi kuma ba ti kuma parce que wo doni ta chuguru parce que an wo fo be ani kira kuma ni wakati la wallahi kira kuma communication fara bolo da c'est de ko se ganya chugumna c'est bi uluga tan communication ko kunte mais bi jela ba ni tianya makun avec galontigo kono buta yici ora to ami do don ba la ki ka boni ko kuma miya to jamo mo se ganya chugumna bi ani belebele be nyogon fe ma dugule tete ko ni mais cheikh Muhammadu kuma ba belebele salam alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Saifullah kan bastila bay foytena ambe awere fo ajara dimbaya amalata alhamdulillah ba lafiya alhamdulillah Allah sona besiki fena kalatike ambe Allah fo ajara ba bilbile ame mission kenaka fayda kenero wa fo jamo ba khala ma tugumna yana ngad babu kono akali ga fayda kelen yona di parce que bi babu ga giri bi babu ere exemplaire do mais amna samate me akali ga fayda di fol alhamdulillah Saifullah ambi Allah jabaka chemana musuma ambu bela jelen fo mali kono mali koka munumbu ka forfait jeni ka an laje ambiya ulude kama alhamdulillah mi fayda mun dibi o ye qul a'udhu birabil falaq oye ayabay suram badu ayabadu wa bi ko bake surtout ni jon dikuna an file wati munabi ye mogo chama de ka appeli soro ka sawu ke siri dekun kamana gan ani jigla misya Allah mbado ni fayda indi sura inka ni mogo mun sona ka ke itne joroy ngaybi ala joroy inshallah halati ta roja Allah oye jime oye qul a'udhu birabbil falaki ni fitri sella fitri ni safo ni nyonche ibi sigi ka wurudi keme saba ani tan saba ani tan saba no dafara tekeja ika ala wele ibi dikun mun kono ibi kamana ga mun kono ibi kanga mu yera mun kono i mago bi femu ne ka jira ala la yani tile tan kilinche na ala sona i mago bi nyana bo bilbile fayda famna maro jemoga la me ama wol fo jemoga ka fayda na fado i waso yi fayda bar fayda bar do morgue mi fo galuntan mais ni ma bareta chena galundo la ma fo belaje li feme na fayda mi kana da meni mare ala baro ya na fayda bilbile na borula amna do fem gono ina fule daljube na fulu la wa parce que an woni ayi an doni fiya an yelike i resiki chugo beba do mori mi ni fema ni fenta ku kelente sono na la bido ayre yi chugo la abido bebele ayi yi chugo ba yira ko doni be na fulu bare yere mais ne re fege na fulu bara chenwa Saifullah al-maslul na fulu bara sika fushitala no de fie qur'ane kono na fulu bara siga fushitala ala yo foka chaya na fulu dalu abuko de biya et puis abuko de mundo an nafalama na kera doron abna fo funi filila téléphone numéro la no de ato amasonga soni sinon ni numéro dafara dora be soni anka na fulu bara bitinde mayami ka fo na fulu bara khonna la na fulu bara min chaman bara ramadi wa fo ya ba bi koma ka fo e figle mura dron de ka koy beba do bitugu bi bolo boulangerie bi bolo fen chamo projet entreprise bi bolo ibe mura khona yeni bege wa be marché kosebe ni dal juti bolo te fe ganya woni na fulu ko bara ere ti bolo fere ni se fe ga jabi ni ya fe ga bebe che mais ni na fulu ko dal jube ni dona mina ibe na fasoro la ni bela jele bi bolo mais bele namboro la na fulu ko baki aya me bo baki do bi bolo be min glan jemo koy na firu ma ga du tikela sebeni kele wa do bu yefendo du tikela kadi ki dadu baki ko na ga wala mo ko fika fama alhamdulillah
Sefula an ka nafolo ko baki an y'an da tu a kuma na an ka video tɛmɛnen a ma se ka walawalali ba k'a kan mais an bɛ dɔɔnin fɔ a kan baki mun bɛ yen n'a y'a ko fɔta k'a bɛ don tɛgɛ kan na baki ye baki kabakoma de ye sura minnu bɛ Ala bolo n'o jɔn bɛ hinɛ ɲini n'a ye i bɛ dawula ɲini n'a ye i bɛ bonya ɲini n'a ye i bɛ kɔrɔta ɲini n'a ye fɛn o fɛn bɛ yen ko jɔn min nata la diɲɛlatigɛ kɔnɔ Ala y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sura minnu kɔnɔ olu de farala ɲɔgɔn kan k'o bɛn bololabaki ye Ala tɔgɔ ma n'o de ye suratul waqiya suratul fatihi suratul zariya ani barawutu denw olu de dilannen don ka kɛ bololabaki ye bololabaki n'i y'a dilan hali ni diɲɛ bɛɛ ko k'i tɛ don da la o san kɔnɔ i bɛ kɛ den ye dɛ mɔgɔ bɛ fila fɔ dɔgɔkun in ta i b'a tamasiyɛn yeli daminɛ fɔlɔ mais ka hadamaden kɛ fɛn ye ka diɲɛ bɛɛ ka kule la o tɛ da dɔgɔkun ma n'a ye san sɔrɔ ka ban mɔgɔ b'a fɔ k'a kɛra dakan de ye sisan a bɛ dɔn ko dakan kura bangeni ye ça veut dire ni maa min y'a ta 2020 kɔnɔ i b'a yanni 20 ka ban yanni 20 ka ban i bɛ kabako i ɲɛ la ni ministre y'a ta yanni diɲɛ wuli cɛ a bɛ to yɛlɛma de la fanga bonda la a mago tɛ sa tuguni ni maa y'a ta hali mun ma ministeriya place sɔrɔ fɔlɔ i jigi d'a kan k'a fɔ ɲɛfɛta de bɛ kɔsɛki tɛ yen ni nafolotigi y'a ta diɲɛ don o don dɔ bɛ fara i ka nafolo yiriwa kan ka taa mais fɛn tɛ maa min kun fiyewu o se k'a ta fɛn tɛ maa min kun fiyewu a ka teli o de fɛ o parce que n ko sababu telima de don o yɛrɛ de b'a nafa dɔn kojugu parce que baki in fɛnɛ a bɛ tila ka taa tilayɔrɔ dama dɔ la dɔ bɛ don bolo kan na an b'o dilan o y'a damata ye n filɛ k'o de mankutu fɔ nin yan o cogoya la dɔ bɛ yen o bɛ don yan i n'a fɔ bolonkɔni ta o fɛnɛ bɛ yen nɔ an bɛ o kɛ bon nin bɛɛ n'a qualitéw de don minnu bɛ kabako kɛ jɔn ye waatinin dɔ kɔnɔna na i k'a dɔn ko Ala ko siga t'a la i k'a dɔn fɛnɛ ko nafolo ko siga t'a la mais ne mɔgɔ bɛ fɛn min na tuma dɔ nafolo baara caman b'i bolo an da bɛna s'a bɛɛ ma ni mɔgɔ min ye ka bagi dilan sisan k'a to a tɛgɛ kɔnɔ i yɛrɛ b'a dɔn ko nafolo baara bɛ ka jaabi cogo di alhamdulilayi n'i ye anw ka baki dilan k'a don i tɛgɛ la i yɛrɛ tun bɛ cogo min na yanni i ka baki dilan ani i kɛlen ka baki dilan i yɛrɛ bɛna fɛn dɔ fɔ a bɛ daminɛ cogo di depuis i dalen sunɔgɔ la i kun hali n'a sɔrɔ parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen ni siri bonyana u kan hali ka sogo ɲuman ye ka sunɔgɔ ka fa ka sogo ɲuman ye u ɲɛna u t'a sɔrɔ i bɛna sogo ɲumanw ye i bɛ taamasiyɛn ɲumanw ye i bɛ yɔrɔbaw ye kuma dɔw bɛ f'i ye i bɛ b'o la i yɛrɛ bɛ to k'a ye ka hali n'i bɔra kuma dɔw ni maa dɔw bɛ to ka ko dɔw kɛ minnu tɛ laada ye ka kɔrɔ depuis yen i bɛna dɔn ko ne ka mɔgɔya bi ka fɛn dɔ gɛn mun ye hɛrɛ ye ça veut dire relation dɔ bɛna don i ka ko la relation de bɛna dɔɔni-dɔɔni relation de bɛna dɔɔni-dɔɔni relation de bɛna dɔɔni-dɔɔni fo k'i se i ka ɲinifɛn ma parce que Ala wele gɛrɛgɛrɛ don dan t'ale la ale bonya n'an k'an b'a fɔ dɔrɔn an ka émission bi ban k'a sɔrɔ a kelen nafa ma ban parce que n ye Ala tɔgɔ minnu f'i ye n ko o dama kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ale kɔnɔ a fanga ka bon kojugu mais sanfɛ bagi ni duguma bagi maa kelen bɛ se ka n bɛɛ baara yɛrɛ bon Sefulaye fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ a bɛɛ ni a nafa don a bɛɛ n'a kɛcogo don ni mɔgɔ mun y'a kanu k'a fɔ k'a bɛ fɛ k'a fila bɛɛ ta i bɛ se k'a fila bɛɛ ta mais n'i ye ne yɛrɛ ɲininka sanfɛ bagi n'i y'a ta hali n'i ma dugumata ta parce que fɛn dɔ bɛ yen k'a tiɲɛ fɔ o de ka fisa n'i ye sanfɛ ta ta hali n'i ma dugumata ta mais ni se ma se kun sanfɛ ta la i bɛ denwolo dugumata i bɛ se ka dugumata ta kɔfɛ i bɛ sanfɛ ta in ta parce que a si tɛ ci mais mun ka girin an b'o fɔ ça veut dire i ka nin nafolo baki cicogo yɛrɛ cicogo fosi t'a la a tant que n'Ala sɔnna i ka baara hadamaden Ala sɔnna o tigi bɛ kɛ nafolotigi ayi o kɔni o banna o parce que ne ye fɛn dɔ de fɔ hali an ka émission tɛmɛnen yanni anw k'a fɔ an bɛ nin baara k'i ye k'a fɔ an bɛ kɛ fɛn ye o b'a sɔrɔ anw sigira k'a jateminɛ fɔlɔ de est ce que karisa yɛrɛ bɛ kɛ fɛn ye wa voilà o ye kelen ye et puis i ka filɛli in kɔnɔ an bɛna jateminɛ yalima i bɛ se ka waati joli sɔrɔ karisa bɛna jaabi dɔ y'a ka baara in na k'a fɔ fɛn dɔ kɛra a ye an b'o jate ta lajɛli kɔnɔ k'a fɔ karisa yanni ni tile hakɛ cɛ dɔw ta bɛ se ka kɛ tile 11 dɔw ta bɛ se ka kɛ tile 17 dɔw ta ye dɔgɔkun dɔw ta yɛrɛ ye tile 41 dɔw ta yɛrɛ bɛ se ka taa fo tile 90 an bɛ se k'o f'i ye yanni o cɛ i bɛ ko dɔ y'i ɲɛna mun b'i sɔmi k'a fɔ ko ko dɔ bɛ ka na
fana madon bagita fan fila aya me ka fo ya nafolo bara kechugo kacha parce que nafolo yɛrɛ bi ɲɔgɔn ye ala ye dɔ dawle milliardaire ala ye dɔ dawle millionnaire dɔ yɛrɛ be olu tɛ ni si sɔrɔ o gansɛgɛw tɛ jɔ mɔgɔw tɛ sa mɔbiliw bolo du b'u bolo u tɛ caman kafu ɲɔgɔn ma le bɛ dɔrɔmɛ fila nafolo baara i b'a kɛ dɔrɔmɛ fila nafolo baara a bɛna mɔgɔ caman na kamana gan a ka di i yɛrɛ i ka wala wala ani nafolo baara sugu jumɛn don wala dɔrɔmɛ fila ganani nafolo baara a bɛ fɔ ten dɔrɔmɛ fila ganani nafolo baara i bɛ dɔrɔmɛ fila ganani 12 de don o de bɛ ɲini anw bɛ baara de k'a la n'i y'a 12 ɲini ka n'a di anw ma anw b'an ka baara k'a la na anw tilala pep an b'i wele dɔrɔmɛ fila ganani a 12 bɛɛ ye fila gana ye kɔrɔlen ko t'a la kura ko t'a la i b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka na 12 anw b'an ka baara k'a la n'anw y'an ka baara kɛ ka tila an b'i wele n'i nana an b'a fɔ 12 in filɛ mais 12 an b'a bɛɛ bila 44 an b'a bɛɛ bila a damana minɛn kɔnɔ 44 i n'a fɔ filen kɔnɔ 44 bɛ nin kɔnɔ 44 bɛ nin kɔnɔ 44 bɛ nin o tɛ sigiyɔrɔma 3 ye donc 44 fɔlɔ an ka baara kelen kɔfɛ an bɛ mun f'i ɲɛna ka d'a kan karisa n'i taara 44 fɔlɔ mun filɛ nin i b'i sigi sigiyɔrɔnin kelen de la i b'a bɛɛ ni denmisɛnninw na k'a ban mais yan'i k'a ni i bɛ hami de d'a kan ala kira n'a bɔnnaw ni 44 fɔlɔ in y'a kɛ hidaya ye ka d'u ma ala kira a n'a bɔnnaw n'i y'o ni k'o ban 44 filanan o t'a kɛ 8000 i b'o minɛn sama ka gɛrɛ i bɛ hami d'a kan ala tɔɔrɔ ko minnu bɛ ne kan ani dekun minnu bɛ n kan n'o de y'a to n tɛ ka lafiya ala n ye n ka hami da nin kan nin sarakatilen ka kɛ o ko ɲɔninen ye ka bɔ n kan i b'i sigi o sigiyɔrɔ la i b'o bɛɛ ni sabanan n'i y'o sama ka gɛrɛ i bɛ hami d'a kan ala ne bɛ e ala deli ne ka nafolo ko i k'a latigɛ i ka gɛrɛsɛgɛ dayɛlɛ a bɛ kɔrɔna a bɛ tilebi o a bɛ cɛden bolo a bɛ muso bolo denmisɛnnin dɔw maakɔrɔba dɔw ne ka sababu bɛ diɲɛ fan o fan ala ka dayɛlɛ kɛ ye n'i y'o hami d'a kan i b'i sigi o sigiyɔrɔ kelen na i b'a bɛɛ ni cɛ o cɛ sera ka 12 in ni sigiyɔrɔ kelen na n bɛ tile 3 d'i ma billahi aliyul azim i bɛ ala jɔyɔrɔ ye o yɔrɔ bɛɛ tile 3 bɛ dafa yɔrɔ yɔrɔ hali n'a sɔrɔ dɔrɔmɛ t'i kunna i bi dɔ sɔrɔ ala ka jɔn dɔ sɔrɔ mun b'i wele k'i bila sanfɛ b'a fɔ i y'a di ala ka jɔn ayi ala b'i jigi tugu jɔn dɔ fana b'i wele ka girima k'i jigi tugu anw bɛ nin kɛ cɛw ye minnu jigi tigɛra maa minnu mago sara pep u yɛrɛ fɛ u tɛ kɛ da ye ayi u bolo banna pep jigitigɛ ko dɔ y'u sɔrɔ soit dɔn y'u ka minɛ bɛɛ sɛzi mago bɛɛ sara pep nin bɛ kɛ olu de pour que u ka prévu yɛrɛ ala ko la nin bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnma olu ye kuma tɛ n'i y'a kɛ maa ye mun bolo bi dɔɔnin na mais belebele sa e kɛra ka mun fɔ dɔrɔmɛ 2 ganani 10,000 ani fila mɔgɔ caman bɛna yɛrɛ ɲininka surtout mɔgɔ caman bɛ kɔfɛ dɔw yɛrɛ bɛ mali kɔnɔ yan dɔw bɛ afiriki jamanaw na nin t'olu bolo mais est-ce que a sɔrɔ cogo dɔ b'aw bolo wa a sɔrɔ cogo caman bɛ hali bi dɔ ye ne wele mun b'a di a ma ko dɔ b'a bolo ye ka 12 dɔ bɛ yen o 12 yɛrɛ kelen tɛ dɛ a sigiyɔrɔma damadɔ bɛ sɔrɔ a bolo sisan awɔ sababu mɔgɔ b'a bolo a baara kama ni n'an ko an b'a kɛ mɔgɔ min hali n'a sɔrɔ a tigi bɛ Mali la yan an b'i yɛrɛ bila i n'a tigi bɛ contact ta i bɛ taa a b'a wari jate i bɛ na n'a 12 ye anw dan ye ka baara de k'a la k'a d'i ma k'a kɛ cogo f'i ye sinon anw t'a saraka dɛ i yɛrɛ de bɛ t'i sigi i b'i ka wari bɛɛ saraka k'a ban mais sisan mɔgɔ min bɛ jamana kɔfɛ olu ta bɛ bila ka taa voilà mɔgɔ min bɛ jamana kɔfɛ anw bi mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛn an b'a kɛ video ye o b'a bɛɛ saraka a tigi tɔgɔ la ka video ci a ma i ka fɛn filɛ nin a sarakala a bɛɛ kɛra a kɛcogo la filɛ nin o tuma i sigi mun fɔra i ka o makɔnɔ i ka tile 3 ma i k'a makɔnɔ frère nafolo baara dɔ ye o ye nafolo ko baara dɔ mais o frère nafolo degré bɛ cogo di ale nafolo degré hakɛ t'a la o cɛw bɛ yan nɔ minnu ye kabako ye o la o ale t'i ko min n'a fɔ ko hakɛ dɔ de bɛ f'i ye k'o bɛ d'i ma abada c'est à dire n'o o nafolo ko k'a bɛ na o ye jigitigiw de ye yɔrɔ ni hadamaden ye jigi tugura i t'i dan dɔn o la dɛ i jigi tigɛlen jigi tigulen ni nafolo ko ye est ce que i bɛ dan dɔn o la n'a fɔra ko joli dir'i ma en tant que jigi in kɔni tugura i b'a fɔ ko fɛn bɛɛ dira ma hakɛ t'o la dɛ voilà mais juma kuru 7 nafolo baara don
a i da sera fɛn ba ma o fɛnɛ ko ba ye se fila ye juma kunkolo fila o nafolo baara an b'o kɛ ni bagan ye bagan cɛla mun bɛ don cɛla n'an y'a bagan dilan k'a d'i ma depuis juma fajiri mana se i bɛ wuli nka ni ko bɛ ɲɔgɔn na dɛ parce que jarabi b'ale kɔnɔ kosɛbɛ a nafolo ka teli a sɔrɔ ka di a wari bina k'a fɔ k'i bɛ bɔnɛ sɔrɔ a nafolo sɔrɔlen kɔfɛ nkan d'o ma dɛ n ko de ko jarabi b'a kɔnɔ jarabi ye mun ye parce que diɲɛ ko o ko n'a fɔra ko hɛrɛ ko don i b'a sɔrɔ jarabi ko ni dɔ b'a kɛrɛfɛ ka taa n'a ye bagan in d'i ma ni juma fajiri sela dɔrɔn i bɛ wuli ka bagan siri i kana da bilen dɛ sunɔgɔ de b'ale tiɲɛ ale sirilen kɔfɛ juma fajiri fo ka taa se juma fitiri weleli ma sunɔgɔ tɛ yen nka a bɛ sunɔgɔ kari ɲɛna dɛ a bɛ dɔw kɛ i b'a fɔ k'u kɛmɛ ka fɛn wɛrɛ kun i b'a fɔ k'u kɛmɛ ka sunɔgɔ jɛgɛ dun ni a ma se la sunɔgɔ la a bɛna musow su ka bila i la a ma fɔ k'o temps kɔnɔ k'i ti maga muso la dɛ mais o juma don fo ka taa tile bɛ i ti maga muso de la juma min n'i b'a siri cɛ la i b'a siri i tɛ maga muso la o don bɛɛ o juma k'a ta o juma fajiri fo ka taa o tile bɛ i ti maga muso la hali yɛrɛ furumuso i b'o bɛɛ to o temps kɔnɔna na fo ka taa juma tile bɛ mais ni juma tile in bɛnna o y'o juma don ta bannen ye i bɛ baga in foni i bɛ taa bila yɔrɔ la i bɛ tɛmɛ n'i ka ko bɛɛ ye a cogo la fo juma nata wɛrɛ i bɛ tila k'a daminɛ o fajiri kelen fo ka t'o tile bɛ nin cogo kelen la fo ka taa se juma kun 7 ma fo ka taa se 7 ma nka se fula ye ni cɛ min bɛ se k'a muɲu o cɛ man ca jarabi kɔrɔ parce que n'a ma se la ni sunɔgɔ ye e yɛrɛ tɛ muso minnu sɔrɔ a b'olu su ka bila i la o ta cogo ye mais ni juma kun 7 ni juma kun 7 ni e y'o dafa ka ban i bɛ sigi i mana diɲɛ ko ko i ɲɛna sa ala ka ko la o bɛ ala ka dɛmɛ dɔ ye a ye nafolo kɔnɔ o bɛ na cogo bɛɛ lajɛlen na a ci cogo fosi t'a la o relation n'o nafolo ko o y'o latigɛli de ye ala bolo mais a bɛ se ka dépend i yɛrɛ de b'a cɛ i yɛrɛ bolo yan'a waati bon a cɛnni i yɛrɛ bolo o ye jarabi minnu bɛ kɛ n'o seri la i ma se ɲɛ kɔnɔ sunɔgɔ la soit i ma se k'i yɛrɛ minɛ musoko in na a jarabi bɛna nin sira fila de fɛ kosɛbɛ a sunɔgɔ de ka teli ka mɔgɔ caman sɔrɔ sunɔgɔ in de b'a tiɲɛ caman bolo mais hali n'i ye kelen kura o ye baga in tiɲɛni ye i kana dogo yɛrɛ i bɛna an bɛ se ka segin a kan de mais n'i kelen kura ni k'i b'a ni cɛya ta ou bien k'a kɛ musalaha ye i tɛ k'o kɛ maa la i b'o k'i yɛrɛ de la voilà tiɲɛna a faamuna n'an bɔr'o la halisa an bɛ nafolo bɔ kɔnɔ solatu nariya o nafolo baara solatu nariya mɔridenw b'o dɔn mɔribaw b'o dɔn mɔridenw b'o dɔn o ye kabakoba ye nafoloko la an bɛ solatu nariya an b'ale baara ni sagajigi jɛma ye n'an ye solatu nariya baara an bɛ kalo 3 d'i ma la o ye tile 90 ye yan'o tile 90 bɛ dafa k'a fɔ ko fo kalo 3 in de ka dafa e ka sɔrɔ k'i ka jaabi o tɛ dɛ yanni kalo 3 in bɛ dafa o b'a sɔrɔ e yɛrɛ ni tun bɛ nafolo dɔ kan ni ne ye nin sɔrɔ n bɛ se ka baara kɛ o b'a sɔrɔ i y'o sɔrɔ fo ka tɛmɛ o la i ni tun bɛ nafolo min kan par exemple i b'a sɔrɔ e b'a fɔ sisan n'i ye 1 million di ne ma ne bɛ se ka n débrouiller ka baara kɛ mais n'i ye nin baara kɛ tile 90 mana d'e ma yanni ka taa se tile 90 dafa ma n'i ye 1 million tan sɔrɔ dun e tɛ ɲinɛ 1 million ko kɔ voilà ala ka ko bɛ ten o fana ka solatu nariya fana jaabi bɛ yen ale bɛ ten tɔ de a bɛ fara baara hadamaden e ye kojugu suratu yasi suratu yasi suratu yasi o ye kabako ye suratu yasi an b'ale baara ni busi ye hadamaden ka ko salen i jigi tigɛlen pepu k'a fɔ bon vraiment ne kun commencera n bɛ ka fanga sɔrɔ mais sisan ne ka ko dara pepu ni an sɔnna k'a fɔ k'an bɛ suratu yasi baara ye su kelen pepu su kelen pewu anw b'a kɛ heure ni mun na an b'a f'i ye kana sunɔgɔ o temps kɔnɔ hali n'a sɔrɔ i bɛ jamana kɔfɛ an b'a f'i ye kana sunɔgɔ i tɛ sunɔgɔ o temps kɔnɔ parce que a wurudi bɛ waati dɔ de ta a bɛ temps dɔ de demander o temps kɔnɔ i bɛ kɛ i ɲɛna hali n'i bɛ yaala yaala fo k'an makɔnɔ an ka tila n'an tilala an b'i wele an tilala sisan n'an y'o su kelen kɛ k'a ban e tun bɛ dibi mun na hali n'i da sunɔgɔ la i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ i samana ka bɔ dibi la k'i bila yelen na i b'o ye n'a sɔrɔ i tun bɛ sogo k'a ye k'i bɛ dingɛ kɔnɔ i b'a ye samana ka bɔ dingɛ kɔnɔ k'i bila gele sanfɛ n'o kɛra dɔrɔn a bannen nin bɛɛ ye nafolo baara kabako de ye ça veut dire cɛ bɛ nafolo baara subahanallahi
o kuma ɲɛ bɛ bɔra kɔnɔ wa ɲɛ tɛ bɔra kɔnɔ wala faamuya donc roba n'an bɔr'o la Ayisa walawalali ka di bagi ko kan bagi nafolo baara ani i da donna nafolo baara min na sisan jumɛn yɛrɛ de ye ka girin kosɛbɛ ka tɛmɛ a bɛɛ kan parce que adamadenw kɔni bi diɲɛlatigɛ la fa dɔw bɛ ka di mais bi an bɛɛ bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ nafolo de don mais e yɛrɛ fɛ nin bɛɛ la jumɛn de ka teli ani jumɛn de ka girin n'a nafolo yɛrɛ ka teli n'a bɛ kɛ nafolo buguneba ye o yɛrɛ ye jumɛn ni nafolo baara ma bon Sefulayi ni nafolo baara kelen o kelen a bɛɛ lajɛlen ka teli a bɛɛ bɛ kɛ babaw ye mais n'i ye mɔgɔ ɲininka nafolo na cogo tɛ kelen u baaraw fanga kɛ cogo tɛ kelen min bɔra ka dɔ fɔ an bɛ dɔ kɛ fo kalo 6 o fanga ka bon kojugu kalo 6 an bi min ye bagi mun kibaruya f'i ye o fanga ka bon kojugu sulatunare ni fanga ka bon kojugu Sefulayi nafolo baaraw bɛ yen n'an ko k'an b'o kɛ an b'o kɛ hadamaden nɔgɔlen an b'i ko k'i jɛ tile 18 o bɛ kɛ n'i yɛrɛ girinya safinɛ de ye i bɛ t'i peser basikili la i girinya safinɛ i b'o san ka na an b'o baara kɛ n'a sera k'a fɔ ko ka prévu dɔw jira o y'a nanen o degré la o y'a kɛlen ye sisan cɛ duman kɔrɔbɔ ye kumaw bɛ na n'o k'i peser i yɛrɛ kilo hakɛ safinɛ i b'o san ka na a tigi de bɛ k'o la sa ayi a tɛ kɔ a la a bɛ na n'o ye o y'a kolen k'a jɛ sa de o ye saraka de ye o y'a tigi ka ko bɛɛ dilantɔla ye o bɛɛ dilantɔ ye Ala fɛ a tɛ faamu belebele bɛ halisa an bɛ to nafolo kɔnɔ i ye fɔ nafolo baara i b'a baara mɔgɔ caman ye belebele dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen koyi Ala ye nɔgɔya k'u ye u bɛ nafolo sɔrɔ mais a ba tɛ sigi ka i ka nafolo kɛ k'a ba tɛ sigi Sefulayi o kɔni o ka nɔgɔ kojugu n'an ko k'an b'o baara kɛ an b'o baara kɛ su kelen an b'o baara kɛ ni ayatul kursi ye n'an y'o baara kɛ k'a d'i ma n'i y'i ko a la n'a y'a sɔrɔ sababu jugu fɛn fɛn de bɛ don i ka nafolo kɔrɔ k'a tiɲɛ o y'o bannen ye n'a sɔrɔ sababu jugu tɛ fo e yɛrɛ ka kɛcogoya don o Ala tɔgɔ in bɛna fɛn dɔ de kɛ e yɛrɛ la mun b'a to i yɛrɛ b'i basigi nafolo yɛrɛ kan ka taa sira mun fɛ n'i hakili bɛ sigi n'a ye a b'i sabati a bɛ komi i n'a fɔ ni maa mun bɛ tiɲɛniba kɛ i n'a fɔ a bɛ dulɔ ni fɛnw min n'an k'an b'o baara ninnu kɛ o n'olu kɛcogo ka surun ɲɔgɔn na komi a b'olu baara kɛ i b'a fɔ maa min lajarabilen bɛ gulɔ la ni gulɔ la o min ye sigɛrɛti manamana ko dɔ la dɔ bɛ fɛ a den ka bɔ a la n'a bɛ fɛ a yɛrɛbakun ka bɔ a la n'a bɛ fɛ a balima dɔ ka bɔ a la fura b'u la fura kojugu n'an k'an b'o fura kɛ o ye kabako de ye a nacogo dɔ bɛ ni ne ko n b'a kɛ n b'a fɔ i ka taa dulɔ san ka na n'a taara dulɔ san ka na a bɛ dulɔ yɛrɛ mun min n b'a k'o dulɔ la k'a d'a ma n'a y'o min yanni diɲɛ wuli cɛ a tɛ dulɔ nege minɛ bilen dulɔ tɛ dayɛlɛ a tɛ foyi ni sigɛrɛti don a kana ni sigɛrɛti a paki tɛ dayɛlɛ a tɛ foyi n b'a kala ka na i b'o paki kelen d'a ma mais yanni diɲɛ wuli kɔni cɛ o y'a ka sigɛrɛti ko dan ye ayi n'a y'o min o bannen a t'a nege yɛrɛ minɛ a faamuna belebele se bɛ waati korona an bolila nafolo kan bi surtout diɲɛ bɛɛ mɔgɔ b'o de la a y'i ye cogo ka ɲɛ bi nafolo de i ka bonya du kɔnɔ nafolo de du kosɛbɛ k'a sara i la nafolo de o de y'a to an b'a fɔ diɲɛ bɛɛ ka nafolo ɲini mais i ka nafolo baara nin k'a fɔ a tɛ tigɛ maa si la Ala ko ta tɛ foyi b'i ka walawalali fɛrɛ don o la mɔgɔ b'a fɔ bon o yɔrɔ minnu filɛ nin ye olu tɛ anw ka baara kɔnɔ parce que Ala wele gɛrɛgɛrɛ de don ka Ala jati yɛrɛ wele fɔ Ala ka sɔn et puis ni Ala tɔgɔ ninnu ye kabini an mɔkɛw ta mɔkɛw ye o Ala tɔgɔ nanenw don olu ma deli nin ko ninnu na k'a fɔ k'i bɛ ko dɔ de kɛ ko mun bɛ maa si tigɛ si tigɛ ni fɛn ninnu ye diɲɛ laban k'u ye bi quoi parce que hadamadenw presselen don ka sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen n'e ko i ka don fenêtre fɛ f'i ka fɛn ta i pressera dayɛlɛli kɔrɔ n'i donna i mana bɔ bɔcogo kɔnɔ hali ni su bɔra o man ka bali la bilen mais n'i nana dayɛlɛli ɲini ka tile i jɔ ka tile kɔnɔ ka tile ɲini ni tile dira n'i donna da fɛ i donna cogo min na i bɛ bɔ ten donc siraw de bɛ k'o la
ni ye ka taa dɔ ta k'a bɛ si tigɛ hali bi ne bolo a ɲɛ ma dɔn a tɛ se si tigɛ ma. a faamuya chaque kuma a ka di i ka kumakan laban émission kɔnɔ se wagati kɔrɔ an ka kumakan laban tɛ dɔwɛrɛ toujours an bɛ an ka abonnés de fo minnu bɛ forfait ta k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen an b'olu de fo k'u barikada Ala k'u nafalan bɔ ni fɛn ninnu na an bɛ a yɛrɛ fo ka tila ka dugawu k'an ka jamana ye Ala k'a basigi an ka fanga ɲini Ala ka hakili ɲuman di an ma Ala k'o kɛ ciba larama kɔsɔn sallallahu alaihi rasuli an b'a lajɛbaga fo Mali kɔnɔ Mali kɔ ka fɛn fɛn kun ɲɛ b'an na an Cheikh Mamadou Kumare kun ɲɔgɔn fɛ i b'a fɔ an bolila nafolo a bagi bɛ yen a sira caman bɛ yen a bɛ dépend yɛrɛ se bɛ kun min na a n'a lajɛ min nafolo baara min se bɛ kun e fɛrɛ la min bɛ kun i la o de bɛ baara ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nafolo de ye diɲɛ fɛn bɛɛ n'a b'i kun i lafiyalen don n'a b'i kun i bɛ diɲɛ jabɔ i bɛ lakara yɛrɛ sɔrɔ mais ni nafolo t'i kun i ka diɲɛ man di farati b'i ka lakara fɛrɛ la an b'an lajɛbaga bɛ fo diɲɛ fan tan ka fɔ a bɛɛ la assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh a k'an bɛɛ diɲɛ waati